Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malma wambe awfuka wali nyumandoni wati na omunun solim banna shirifla jabarani sanfe jamanen kono jamanen koka amba nyina Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka kisina ka hinana ka barka jidile alaka o kenen aw bela jelenka tamani ziyara bara bela jelenkara ka benjuen kalot le sheki masamba fla anitanin kononto amini jema ubobo fambela jelen fe kana beni ziaranye ka keni nyinantai awira kunyaye chugoya minna ajama buena kosobe machama kumbe kuma kadimunye ka kuma numa kuma dawsoro shirifla jabarani toyala wulika jo buena kosobe ka kuma di mogoma uye minye ziarain keneka ani ziarain u hakilna ye minye abara ta chugoyala u dawsirama min sorolai wulika jowla anga jeka anyamada ofe nalala kadi ya aidara kanu aidara bi ko la nyere bula aidara bi sa ko mina nyere bi sa ola ya nyina Allah taala fe nana hamina ko mina la ko nye ka dam ala ka shini kene ya dam ala ka samare irana ka fara samare yiboka ala ka hinanga tabola ala ka yafa kuma ala ku ni machenye ku kabru noro ku fara islame suka ka dali no ko yuwi dali no ko ya yeru ka koto no ko ya yeru ala ni ala kira kanu kuso cibaba ni kanu kuso sallallahu alaihi wasallam ame islamé bela jene fo munu senta mu kono kono kana ziyara ina amma fo ko unchu yere u ya ku yere mawo make kono sala ziyara kene khan imma sin kono jele wala kono sala ngana may la ma ala fe inna fe ala ka barka dola ala ki sega se mo ko so ala nya islamé be kalfa ala ma ala mte kalfa tia shirif ke ala ka men ngoro ala ka men ngoro aya ko ambalma geno e buna nyangi sa so kaso amase bima amina la fala kayem samane la khanyere kan ta dugo nyina zara alhamdulillah ne kuma deli kana la me o ba fo chugo mina ne fe abetugo amna jugara no bela jale ma me dugo ke karamogo ye sijan kene ala ga di karamogo ma ala ga laban ko nyman kalfane ne aw bela jale na ne re hamina ko kuye bi mfa de kunin kundo doni me alhamdulillah bi abala tan doni ka dugo nyini karamogo fe aga dugo ke mfaye pour que aga lafia soro halbi ore ne hamina koy anna na karamogo ga dugo ga yanga kalangula ani barakula ambita bigu di ka seben ngala lala ala bena bela jele no ga ni karamogo ga dugo barigay ala ka sijan kene ya jan karamogo ma ala ka labangu numa dana ma abe fe ni jalati ala ko nogo ya awo ko ma do ka sabe dugo kai ala ka shini kene ya dama ala bangu nyuma dama ala ka bolo mana ala ka shini kene ya dama ala minu ma no fa ala ka akuma dugolula ya rabbi ama ala ka mbela jele na fala ayanganu na ya ala ka erakan ala na ka chibaka ko so bidola rama ko so magani madina barka ko so sallallahu muhammadu bonna na zara la an talim balo do jabi biya amma mi ranya yiri an zara damne bita san foloi ina ta san foloi bo ina tina ga san ala ka ya adam na bi santan ko bo ami kana mo cheno vino usman sidi madan haidara ay mu iran ay chi iran an talim balo ale bora ma banina do ba madan ni cheno o chi tigi o dame tigi o ala ka jon san mo o kama amna zara ko pudi ala ka siga mo gla ka do ke ba madan fane ala ka siga dorosma ka sijan kina di an fana maka laban kun man dama kan hamu bela jilen lanan banmo ani malika malikulu suma ka basigi ben sawata nga jamna kuna ala ko ga ala go ga sallallahu muhammad sara ka tugun yana yere no karamo nyamo nyumane do wala karamo ko antisika foka sada na anafa kwani yala bi ala ka nyamo nyumai fa ila nge ko mo nyumai ala bi sinin kene ya laban ko nyuma abe ala bulu la ka de karamo da amma ala mi ala ka men sharanna hamne ko nyuma ala ka no yaanye la ka bulu me ka barala
Ala bɛ Ala kan sɔn sɔrɔ Ala ka gɛrɛ d'an ma sijɛ ni kɛnɛ Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an sɔn a bɛ ka zara ko daminɛ ne ma deli ka sɔrɔ a la fɔlɔ nin ne san fɔlɔ ye mais a jama ka bon hakili ma ni yɛrɛ mana ni mɔgɔ y'a lakali i tɛ da la n tɛ kabi ka daminɛ nin ne san fɔlɔ ye halisa Ala ka sini kɛnɛya d'aw ma k'a labanko ɲuman di mɔgɔ nalen bɛ se ka jalaki la Ala ka bɛɛ mago ɲa Ala ka bɛɛ ɲuman segin so Ala k'an bɛɛ mago ɲa Ala ka cɛkɔrɔba mɛn an kɔrɔ ka labanko ɲuman di ka jamana sankɔrɔta k'an kisi a ma suba ma kira kanu kosɔn salamawari Zara a ɲɛna taabolo ka ɲi nɔ n'a y'a daminɛ hɛrɛ la Ala ka laban hɛrɛ la Zara in kɔni depuis an y'a daminɛ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ne ye jɔyɔrɔba de sɔrɔ a la parce que ne san 10 de kun ye ɲinɛ ne ma den sɔrɔ mais ne ye Zara daminɛ n ye san 4 de k'a la Ala ye n garisɛgɛ yari ne bɛ se ka belebeleba fɔ a nafa la o y'a nafa dɔ ye an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya a n'a an yɛrɛw Ala ka sini kɛnɛ labanko ɲuman d'an bɛɛ ma k'an bɛɛ mɛn a Zara la wa k'an kɛ kalanden ɲuman ye k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye quoi yarabi an b'o dugawu de kɛ Ala ka karamɔgɔ yɛrɛ mɛn an ɲɛ Ala ka san wɛrɛ yan na ka k'an san fila ye kana k'an san laban ye Ala k'an ka bato ma Ala ka karamɔgɔ mɛn an ɲɛ Ala k'an ka kɔmɔgɔ ɲuman san ka ne kana kɛ n'an bɛ Ala n'a kira kama hali maabaw kama maabaw minnu bɛ yan nɔ Ala ka hɛrɛ jira an na ka kɛnɛ d'an ma wa an nana ziyara n ye siɲɛ fɔlɔ ye ka na wa n nana position diyara n ye bon n y'a kɛcogo ɲana o yɛrɛ ne yɛrɛ nisɔndiyara n wasara yɛrɛ bon n ka ko caman ye n fana ka ko caman faamu a yɛrɛ ka hamisa to n dusukun na ka tɛmɛ ka ɲɛ belebele yɛrɛ de wa a diyara n ye sa dugawu fɛn fɛn kɛra Ala k'a bɛɛ minɛ o ye ko ye fɔ bɔ quoi bon an ye tamaninkaw ye yan dɔ bon vraiment ni mɔgɔ nisɔndiyalen don anw de nisɔn ka di ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que Haidara ko vraiment anw ye wasa sɔrɔ a la an wasara n'a yɛrɛ bon anw kelen tɛ diɲɛ bɛɛ wasara ni Haidara ye donc vraiment ziyara kɔni a nafa tɛ se ka fɔ ka ban quoi donc an bɛ dugawu de kɛ Ala ka ɲɛmɛ karamɔgɔ la parce que n'i y'a jateminɛ san o san dɔ bɛ fara mɔgɔ kan san o san dɔ bɛ fara mɔgɔ kan an bɛ dɔ de fɔ sinon an tɛ se k'a fɔ nin y'a da ye donc vraiment a Bamadani den an b'a fo surtout tamaniya quoi vraiment an nisɔndiyalen don ni Bamadani den ye an bɛ yaala n'a kanu ye an bɛ taa yɔrɔ la n'a kanu ye donc vraiment an nisɔndiyalen don an b'a fɔ dan tɛ foli min na ale ni Ala ka sini kɛnɛya d'an ma Ala ka kisi jugu tɔɔrɔ ma o foli dɔrɔn de bɛ ne fɛ ka fɔ a ɲɛna Zara a ɲɛna yɛrɛ a ɲɛna a bolo da cogo Ala ka san wɛrɛ jira an na Ala ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ Ala ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ Ala k'an yɛrɛ kɛ kalanden ɲuman ye ka bɛɛ ka ŋaniya k'a bɛɛ ɲɛ n nana ɲinan Zara la a diyara an ye kojugu Ala ka sini kɛnɛ di an ka karamɔgɔkɛ ma an nana hɛrɛ la Ala k'an ɲuman don hɛrɛ la Ala k'a mɛn a ka baara la ani baraji Zirani a ye ɲɛkɔrɔsi yarabi Haidara Ala k'a mɛn si la a bɛ kuma min fɔ Ala k'a lamɛn tulo d'a ma Ala k'a kɛwale ka ɲi Ala k'a mɛn si la Ala ka silamɛya kɔrɔta Ala ka Mali kɔrɔta Ala ka fitana bɔ Mali kɔnɔ Ala ka sabati d'a ma i nana sɔrɔ a ka ɲi Ala k'an dɛmɛ Ala ka cɛkɔrɔba mɛn an kɔrɔ Ala k'a ɲɛmina o ɲa Ala basita Tarawele Ala k'an dɛmɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka tiɲɛ dɛmɛ k'an fa dɛmɛbaaw kan Ala ka sababu ɲuman Ala ka an kɔrɔta ziyara a ka ɲi ziyara salo anu nana ziyara a ye min yara o la y'an kɔsegi ziyara fɛ tu fɛn o fɛn bɛ a ziyara la wala a y'a nafa ye a fana ka fisa a bɛ dugawu kɛ serifu ye a ye min ɲɛ mɔgɔw ye a tɛ se ka fɔ an bɛ Ala fo k'Ala barikada k'Ala tanu dan tɛ tantɔli min na masa min tantɔli ka kan sanga ni waati bɛɛ ɲinan ziyara ne ye ko camanba kɔlɔsi a la ka sababu kɛ ne yɛrɛ bɛ nana ziyara la depuis 2007 ni salon tɛ ne ma san bila san o san ne bɛ na ziyara la mais ka taa 2007 la ka na se ɲinan ma san o san i b'a ye ko bɛ k'a kɔnɔ i ma deli ka min ɲɔgɔn na san o san i b'a ye ko kura bɛ k'a kɔnɔ i ma deli ka min ɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnyana min yɛrɛ y'an marqué bi Kulubalaw kala kɛnɛ kan an y'a préfet n'o y'an ka gouverneur ba ye ale bɔra ka kuma ni wasa ni nisɔndiya ye karamɔgɔ tanu na
vraiment o ye an sewa kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ olu minnu ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ni olu commencera k'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko don ko min ka kan ka bolo don olu yɛrɛ fɛ o kɛla an fɛ nisɔndiya koba ye wa an sewalaw la wa an jigi bɛ u ka dɛmɛ fana kan don nataw la ka ɲɛsin karamɔgɔ ma pour que a bɛ se ka kɔrɔta ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan Ala sago i sago. A diyara wasara Ala k'an bɛɛ hami dilan Ala ka bɛɛ nakun ye mɔgɔ nana hɛrɛ la cogo min na bɛɛ ka segin a ka so hɛrɛ la ten Ala ka karamɔgɔ yɛrɛ mankɔrɔ. Bon ɲinan Zara ka di yɛrɛ yɛrɛ de a diyara an ye mɔgɔ siya la a diyara an ye an yɛrɛ fana nana kɛnɛya la an fana nana sɔrɔ mɔgɔ ka siya vraiment a diyara an ye fo ka tɛmɛ a fana taabolo ka d'an ye quoi Ala ka laɲini sabati an fana nana kɛnɛya la an bɛ sɔrɔ ka kɛnɛya la bon an fana b'alu fo a cɛsiri n'a ka baara la. Bon ɲinan ziyara alhamdulillah an bɛ Ala fo k'Ala barikada ɲinan ziyara kɔni bɛɛ ɲɛ b'a kɛcogo la bolofa de bɛ ɲinan ta kan ɲinan kɔni ne san fɔlɔ ye mais ne yɛrɛ nana tiɲɛna n ye jama cogoya ye k'a dɔn nin bɛɛ nana cɛ kelen min kama n'o de ye Seyidi Sharif Madani Hayidara ale wolofa ɲuman n'o ye Ba Madani Hayidara ye bɛɛ nana ale de magɛ nin kɛnɛ kan donc an bɛ Ala fo o la ko Ala ni cɛ ko ani baraji la foyi tɛ anw kɔnɔ bi k'a fɔ Ala ni cɛ dɔrɔn masara hamana ka bɔ kojugu donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka si yani kɛnɛ d'an karamɔgɔ ma Ala k'a n'a wasa Ala k'a n'a kɔrɔta ciba n'a bɔnɔ kama sallallahu rasuli. Alhamdulillah rabbil alamin ziyara ni anw b'a fɔ n ko a diyara Ala ye a diyara kira a diyara anw ye parce que depuis anw ye ziyara daminɛ serifukɛ nɔfɛ hɛrɛ ni hɛrɛ ko anw ma foyi sɔrɔ a la ni hɛrɛ tɛ bon anw ma tɔɔrɔ foyi sɔrɔ a la anw bɛ Ala fo ka Ala kira barikada ka barikada serifu ye Ala n'Ala kira barika kama Ala ka serifukɛ mɛn an kɔrɔ k'a juguw malo bidiw la hɔrɔma kama ka to bɛ nin ka sallallahu rasuli wa sallim. Ɲinan Zara kɛcogo ɲɛna yɛrɛ de saro ne nana Zara la ka na duwawu ta Hayidara fɛ sɛku dɔ ye sɔrɔ Ala barika la sɛku nɔgɔyara n bɛ duwawu kɛ Hayidara ye Hayidara ko Ala k'a taa ɲɛfɛ Ala k'an ta fanga don a la Ala ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛw ma Ala ka gɛrɛgɛrɛw kisi an ma ne b'o duwawu don Hayidara de. Zira Zara ɲɛna yɛrɛ de ya Rabbi Ala ka sijani kɛnɛ d'an karamɔgɔ ma Ala ka sini kɛnɛ di ya Rabbi Ala ka diinɛ in dɛmɛ Ala k'an ka dɛmɛ b'a ye Ala k'an ka diinɛ kɔrɔta b'a ye kira hɔrɔma kɔsɔn ya Rabbi sini kɛnɛ b'a la bolo Ala k'a d'an ma Ala ka sini kɛnɛ d'an ni karamɔgɔ ma Ala k'an laban ɲɛ ya Rabbi Ala k'an ka diinɛ dɛmɛ b'a ye Ala k'an ka kɔrɔta b'a ye a ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de san o san kɛnɛ k'a kɛ an ka na karamɔgɔ n'a denbaya kɛnɛ sɔrɔ Ala ka sini kɛnɛ da n'a ka denbaya ma Ala ka laban ɲuman d'u ma Ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an ka diinɛ dɛmɛ b'a ye kira hɔrɔma kɔsɔn. An bɛ Ala tanu an bɛ sirifu fo ɲinan ziyara kɔni an bɛ Ala fo yɛrɛ de an b'a dɔn ɲinan ziyara a hɛrɛ an b'a dɔn Ala y'a minɛ ka ban Ala ka sini kɛnɛ d'an ma an bɛ karamɔgɔ fo Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ Ala ka fɔtaw ni yarabi bɛn Ala k'an kɛ ka karamɔgɔ dɔn Ala k'an kɛ k'a n'a nɔfɛmaa bɛɛ dɔn Ala k'an kɛ Ala kanuba ye Ala k'an kɛ Ala kira kanuba ye Ala k'an kɛ kira sanuman n'a bɔnnaw kanuba ye Ala ko k'a ka layɛ ɲuman ani bidenw la hɔrɔma kɔsɔn sallallahu rasuli. Donc ya foli bɛ bɛɛ ye n bɛ serifu fo Ala ka san wɛrɛ d'an ma Ala k'an san caya k'an minankow bɛɛ nɔgɔya awɔ o b'a bɔ ziyara vraiment c'est bien nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ Ala tanu Ala san yɛrɛ jama caya ni nin ye vraiment franchement de baara tagabolo ka ɲi an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada Ala ka bɛɛ haminanko nɔgɔya Ala k'an na wasa Ala ka serifu yɛrɛ m'an kɔrɔ. An b'a filɛ sirifu la an b'a kuma mɛn a ka di kosɛbɛ ale de kɛra sababu ye an nana ɲina an dɔw nana an kɔntani bale a la n bɛ dugawu kɛ Ala ye hinɛ taabagaw la Ala ye Sidi Hayidara n'a denbaya ma Ala y'a kɔrɔta. Ɲinanta jara in kɔni a jɛra an b'a fo an bɛ karamɔgɔkɛ fo ne yɛrɛ ta in kɔni ne b'a fɔ a ɲɛna yɛrɛ ne ka dugawu jaabila hali sisan ne dɔgɔmuso de tun bɛ tunga Konate nana ne ye ŋaniya sigi ne nana kunbɛn yan o de la n b'a fɔ n bɛ karamɔgɔkɛ fo Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma Ala k'an kɛ kɔmɔ ɲuman ye Ala k'an laban ɲɛ Ala ka hinɛ taabagaw la Ala k'a bɛn Ala ka telekɔnɔmɔniw Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma a ni cɛ ni baraji an b'a filɛlalu bɛɛ. Ɲinan Zara tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni ma deli ka n'a la fɔlɔ nka u b'a fɔ cogo min na a bonyana hakili ma hali bisa Ala k'a ko kɔrɔta an bɛ dugawu k'an karamɔgɔ Ala k'a mɛn an ye k'an yɛrɛw kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye san ɲɔgɔnna caman b'a la bolo Ala k'a d'a ma ni si ye k'a d'a ma ni kɛnɛya ye Ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma an fɛn fɛn nana hamina fɛn fɛn Ala k'a bɛɛ ɲɛnabɔ
ala ko ka ala bonya kama bidon do horoma ko soli aras jaran antu foi foka ala fo ala mi ni hakili ɲuman danu ma namana jaran ke parce que an ya karamɔgɔ nɔfɛ a miɛna donc o jara ko na an b'a kɔnɔ a miɛna donc an b'a ɲini ala fɛ de ka bɛɛ kɛ k'a faamu fana ka valoriser ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan bon laɲini min ye fana a kɔnɔ ka duwawu kɛ ala b'an dɛmɛ a bɛɛ bɛ sabati cogo min k'an dɛmɛ n'a hakili ɲuman ye a n'a kɛcogo ɲuman ye k'an kisi k'an tanga kɔnɔ karamɔgɔ nin yɛrɛ laɲini min ye k'a ɲɛ a bolo a kama k'an fana ka kow bɛɛ ɲɛ an bolo an b'a valeur lɔ an b'a la deli a ka mɔgɔ wɛrɛw kɛ k'a valeur lɔ fana. Alhamdulillah ni na ziyara la comme ne yɛrɛ bɛ baara kɛ accueil de kɔnɔna na bon vraiment ɲinan ja san o san ziyara bɛ kɛ kabako de a tɛ se ka fɔ ka dan alhamdulillah ɲinan ziyara kɔni jama bɔra yɛrɛ vraiment accueil la ni ala sɔnna bon n b'a fɛ ka da kuruna fila fɔ filakan na comme ne ye fila de bon bandira bɛ misali min on mi juri ma on min biyetemi ko Souleymane Golfa mbo min ngari ɗo ziara ceernami ɗum woni Sérif Ousmane Madane Haydara ɗo tamani ɗo vraiment hikka min ko nder accueil gonmi gollude nden no yimɓe hewɓe ngari ziara ɗo leyɗeji kewɗe ngari gure kewɗe ngari nden no minen duwo arɓe jaam ɓe fuu ɓe dutto e jaam e yaade leydi mabɓe kala garɗo fuu minen duwo hammi fuu mo garduɗa ene ñaagui Allah yo Allah jaabo duwaw yo Allah hokku en fuu judde balɗe battane moƴƴe mi salmino mi juurima ɗo gonɗo enen gonirɗo ñina ziara vraiment mena ziara la mais ye mi ñina ziara la ka bien ziara damina ma ñongo ye folo bar sabula an donné à 2000 do ne yɛrɛ kɔni sirana jama ye mais kana se bi ma tiɲɛ yɛrɛ an ye jama ye bi ka bi n bɛ ziyara la ma deli ka jama min ɲɔgɔn na ye o b'a jira vraiment tiɲɛ yɛrɛ la ziyara ko san o san dɔ de bɛ ka fara kan ka taa sinon fɛn tɛ ka bɔ a la an bɛ dugawu de kɛ an karamɔgɔ ye ale min kɛra nin sababu ye ka dugawu kɛ yarabi sijan ani kɛnɛya ala k'o di an n'a ma yarabi ala ka n'a kisi ka bɔ juguw tɔɔrɔ ma ala ka n'a kisi ka bɔ juguw tɔɔrɔ ma an nana cɛkɔrɔba min yɛrɛ kama ala ka dɔ fara cɛkɔrɔba ka nɛɛma kan ala ka dɔ fara a ka nɛɛma kan ala ka yafa kɛ silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ yɛrɛ bonya n'a barika kosɔn sɔlɔlɔ rasul k'aw yɛrɛ fo k'aw barikada aw ka cɛsiri la ani aw ka wulikajɔ la nin baara in na kunnafoniw carili la salamu aleykum warahmatulah. alhamdulilayi an bɛ ala tanu an ɲuman nana bon basi foyi tɛ an ye mun ye ɲinan zira taabolo la a jama ka ca ka tɛmɛ salon ta kan bon o y'an ka laɲini ye donc an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka a tɔ ɲɛ ka d'an ma. ni ala sɔnna ma se Sérif Ousmane Madane Haydara i ka sirifiya a tɛyɔrɔ ka jan a nɔrɔ bi wa alhamdulillah an ye salon ko ziyara sɔrɔ bon ne ye différence min ye salon ko ziyara ni nata cɛ ne bolo ɲinanta organisation cogo ɲɛna kosɛbɛ ka tɛmɛ salon ko ta kan bon ala micro i b'a mɛn i sago la donc i b'a sɔrɔ fiɲɛ t'a kɔrɔ a taara ka cracher bon salon ko mɔgɔ minnu kun kɔfɛ u y'u plaint o la ka bɔ ɲina mɔgɔw taara ka plaint o ye différence ba ye. alhamdulillah faamu min bɛ ziyara la ziyara yɛrɛ kɔrɔ arabukan de don mais bamanankan ye bɔnye de ziyara faamu min b'a la o ye wale ɲuman dɔn de parce que maa min n'a ye ɲuman k'i ye kan ka ɲuman sara nin ye maa ye an bɛna ziyara min na ale ye ɲuman kɛ diɲɛ de parce que diɲɛ de b'a la k'ale ka tɔnɔ dun bi parce que maa n'i ye mɔgɔw jogo ɲumanya i mana mɔgɔ kelen jogo ɲumanya o jogo ɲuman kelen bɛ se ka se diɲɛ bɛɛ ma parce que kiraba sanuman ka hadisa dɔ de bɛ yen ko i tɛ se ka bɛɛ sɔn n'i kunna wari ye mais i bɛ se ka bɛɛ sɔn n'i jogo ye o tuma na nin cɛkɔrɔba ye bɛɛ sɔn n'a jogo de ye o tuma na ziyara faamu ye bɔnɲɛ ye ani wale ɲuman dɔn bon fɛn min ye i ka ɲininkali ye nafa jumɛn b'a la a nafa tɛ se ka fɔ ka se a dan na a nafa fɔlɔ an bɛna minnu ziyara a bɛ s'olu ma o de ye an bɛna bɔ banbaatɔ minnu ye an bɛ dugawu k'u ye ala k'u kaburu nɔrɔ ka yafu ma an b'u sɔrɔ don min u ka sɔrɔ u bɛ hinɛ na anw yɛrɛ minnu bɛna an bɛna bɔɲɔgɔnye min kɛ a b'a to an bɔnnaw b'a dɔn ne nana bɔ dɔ ye ni dɔ fana nana bɔ ne ye a ka ɲi ne nana bɔ dɔ ye ka dugawu k'o ye o y'o nɛɛma sɔrɔ ni ne yɛrɛ ta sera dɔ mana bɔ n ye o ye nafa dɔ ye bon o fana la mɔgɔ o mɔgɔ b'a kɛ i b'a sɔrɔ a tigi ye mɔgɔ kɔnɔnagɛ de
o kumana i bina kuma min k'i b'i bɔ Côte d'Ivoire ka wari bɔ 10,000 ani kɔ walama k'o musaka kɛ kana k'e bɛna bɔ dɔ kaburu la kana duwawu k'o ye i b'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ i bina yɔrɔ yɔrɔ ɲumanya dan don i y'a dɔn o ka gɛlɛn o kumana n'i y'o ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ a tigi ka duwawu jaabi a ka teli sababu effort min bɛ furu ni ŋaniya ɲumanya min bɛ yen o n'a ɲɔgɔnnaw donc nafa caman de b'a la tel que nin yɛrɛ nin nafa tɛ se ka fɔ ka ban nin nafa bɛ Mali bɛɛ kan parce que étranger minnu bɛ don Mali kɔnɔ u bɛ don n'u kunna nafolo de ye u bɛ musaka minnu kɛ Mali bɛɛ b'a sɔrɔ Segu région kɛrɛkɛrɛma Tamani kɛrɛkɛrɛma bɛɛ b'a sɔrɔ o kumana nafaw ka ca wa ni an bɛna fana maabaw walijuw u ye minnu kɛ o bonya kama ka an ka hamiw ɲini Ala bi hami ninnu jaabi ka da côté caman kan effort minnu kɛra kɔnɔnagɛya minnu kɛra ani ninnu ye ɲumanya min kɛ olu mana fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ a duwawu jaabili ye telima ye n t'a dɔn n'i y'a faamu effort minnu kɛra o kɔrɔ ye di minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la ka musaka kɛ ka d'a la n bɛna bɔ nin ye ka na duwawu k'a ye ka n ka fɛn ɲini i b'a sɔrɔ olu bɛ musaka de kɛ u bɛna ni Ala kama u bɛna ni dusukun sanuman ye bon minnu ye baara ɲuman kɛ n'o ye fure su yɛrɛw ye olu ye baara ɲuman minnu kɛ n'i y'o jateminɛ o fila mana fara ɲɔgɔn kan a duwawu tɛ bɛn o kuma nafa caman de b'a la. Nin kun ye Sherifila Jabarani ka wulikajɔ ye Tamani kɛnɛ kan ka kuma di mɔgɔw ma hakilila kumakɛla caman ka kumaw a y'u lamɛn o la an bɛ duwawu kɛ ɲinan ta kɛra cogo min na san wɛrɛ ta Ala k'o yira n na Ala ka duwawu kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ an ka sababu ɲuman a Segiri Sɛri Usman Madan Hayidara Ala ka ɲɛmɛ a la foli belebele o ye aw ta ye nin waati n'aw minnu sɔgɔliman na ka an lajɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sigi wɛrɛ yira n na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila